أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Wajibate Namu. biye jumaye biye lahoroma dunye ala batuli ani ala nyinini ani kasira Allahu ta'ala nye haramade ni jine ani wurudane ni meleke amada foi kama uko ala kelendo se masa se ba ale de kunungo se ba ebi wajinye bi laba ale de kase kono ale de jinya da kase kono ala e de dauda chama ni jaburu ye bange ala don angasira e ala nye ange ala deli Allah ede tawreta din nabi la Musa ma ko ange ala do anga sire ala nye Allah ede lejina din nabi la Isa ma ko anga shu anga sali anga sire ala nye Allah kira minga sa kira beno kira labai ayi alquran da ma wudi Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam adalembe madin wajibate nye ba segere arabu kata se farafin ikado nazara ikado ni bele jele ba segera daro la mundo Allah taala fe bele jele dale de kama ukwanga minge wajibate na nyoka ambi suronya alala ambi ke Muhammadu signwanya ala amba nyini fe ikanyele ikantu suku sania ala ikangere Muhammadu mini miwo ikanzira ikanjatge ala ikado dina anga famo anga dine ndo ala onyi deli aminu mbi malikono jamana mi no ye mali farafina ala ko dama do min dale do ka on zegere wallahi ala e ba kalama amaki nyina ma ala bike ka ya moriya kono abani nye ko nye duli ani nye eleke o sebe ala ala o kede ala ikado do ani nunu jede ala tu halaki iku tatnye ala ikado anga masaya sagama ikanga hina sagama ala anga ala nya sina sagama ala anga jagela sagama amu nyine ay ala fe ala ukika ala kama ya rabbi ake Muhammadu kama ya rabbi ya Rasulullah ake magani madina kama ake kureshu kama ake Qur'ani la baraka kama Allah iko nanye e ala deli e ala banjabi ala onyi deli on nyandiga fla korota sanfe antu suku senyali andale do e ala kele ko ala onga jamana suma anga jamana suma ya rabbi Allah ya anga jamana suma ika hera shuranga jamana ko temi ngofe ala ni anga jamana suma ika jamana do nyaji che temi ngofe ala ma minu mbanga jamana kuna bi anga jamana nyena bo ninga nyeta sabati ile menu nye hakli nyuma nduma tasra nyuma dirula ala hakli nyuma di jamana do ya rabbi fam yali nyuma on jamana do nga se ko soro ala anga jamana de chama mbora maka ala uye dugo minge uye nyini ve mi vo ala uye mini mi vo mi wajibi islamiya kono Allah ikadu taro defo Allah ya rabbi ujabi ujabu ujabu ajabi ajabi Allah amali do nyanda makasila ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sema sa kusube sigay nete mateni fwenye usos ambolo janimbe juma duwa ukadi bojabati namo kadima alakama sisan kira kama kadi alislama ma anyamine alakama anyamine kira kama anyamine ni ma min be kama na gwanedo ni ma min be bojabati bana be la kilime kama na gwa bana batoka cha ni yarab se ka ke ake ni tise ka ke anyini ka ke ni ya do che so shila afo doy mi mi se ka sura fo aka tu jila shin saba sabi sumara bika o haya wajabata afoi kamu yi farla adafale akacha Allahu ta'ala fe ala billah sigay nyene ndi moma alakama belebele nete mateni fonye agarega de kadin dai note ambe ka donyo hospital nwanye kana siga de o minedre wulibali andi bolo ta safe iba kenin ganiyami fe min bela keleya min bila hakilna min bila e de bado angani asiri ambe kama na ganega korota an nofe imana bulu fla yoro ni be Espagne Almeria ni kera Rome ikera France ikera Hambourg Allemagne beki tiga korota mali dombe jidala kwa jidala de Libye Morocco be Algérie ay bulu korota auzu billahi minash shaitanir rajim
اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله لا حول ولا قوه الا بالله لا هوجي من الله محمد من الله هو الله الحي يبدي عمله وما يدرك لا لا شريك له الحمد لله يا رب العالمين كربو بتولا نعم بالا تشكو بدي wajibate namo fato manake muruferi laye ma to sugu tereme ka jenya wajibate membolo kari ka do ni sebenye seben minu ka malende pana odo sebeni keba atwa de ko Dauda Sangare Dauda ko odi ikado kunungo fama nomina bu nofe bi wajibate ikado jamana blomba Assemblée nationale koro Ibrahim Boubacar Keita ikado o ka wati la mingera anyema bay no president atwa ko Ishaka Siribe ku katade waje wate ikado mami ba ka wari mara katase ikado kester koro Mamadou Jarasuba waje wate ikado baraka wele katu nyininga pole economique ni financier la sebenegala ko sigi kungelembe kanungono sabula fanga dafrile Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bine waje wate ikado fama koro ya nyini mi nye segesegele ni jetemene jamana furuba chakeda fofo bi ni warbi dunga bo waje wate abele jele kata larwe ka sege waje wate ikado ko imbise na abini ka wati jambo sebene kala ko ni do bulila do minana waje wate ikado watali baraka ke do nofe ako ni ye jate utaka laje wori kasabi badibe so mingele do min woni ngele mbe maje jango bulu fara minu ka ma loi de programmation et de la sécurité intérieure fond covid waje wate nunu mbela jele nafulu kasabi do taraka dunina o jate mino de baraka ke amafuku ya dunde baraka fi abo sebele kala amafuku ya dunde so mingele do ka fo segesegeli debisena o do yele ko ni ya jira datelimo ka fu baraka wele kata pole économique katu nyininga ako sharatu olu ko ni be wuli ka jola bi waje batte sabla yini ne du fa jamana ka fura ka je Assemblée nationale mo fi au conseil de collectivité haute cour de justice waje batte ka do jate de baraka minen na fulu minu ndara bara minu ngera abele jele ka seze ninga jate minen o damate bulu fara wara minu be AGFO AMRTP AGCM Agence nationale de gestion et des stations d'épuration du Mali waje batte olu dedo ngunu ko ni nya jira ani da garantie le si jere je kulumi no bi jamana ikado atabulu na sharako kuna conseil national de la transition do CNT kabino ko ni zigira wode wate oyi bolu ngoni nyeshi kabine doti di noma o ko de ikado ma kala ni do be minu bi jete bo o chekeda minu ngo felenvle ukatu laje sebe kala ko Assemblée nationale u donai minye Ishaka Siribe ka damine janvier 2014 faut kana se Ibrahim Boubacar Keita binima ale de kunye Assemblée nationale président no kera utukalo 2020 o sekeseli laba nunu ngoni nya jira kafo waru kasabi chama ndemena ubulu ko waje wati ka do nyama ko sababi minyi awa Assemblée nationale sebene kala ko ado yele wori la kata pole économique et financier la katu nyininga ni wari ikado akara chugodi ni wari ndara ta chugodi mena sebene kala ko girim bako ni be Assemblée nationale président no honorable Ishaka Siribe ani aiwa aduna maingama akade SAF semene kala ko ni wuli ka jon nunu ba jira kafo jate mino ni hakilina minu ndaledu jamana nafulu bo fon kera abela jile ka seke ka nyedon ako wuli ka jo boroka jate minena ubina domi waje bate bai kafo aiwa Assemblée nationale sosole ngumen nafulu mugula do yere afo kabinu ubi bare na ko se favori milliard woro ani million gembe konondo o kembe majei ado député do kunye tabale ko shika manga yere bo ado sebuye ma te ku nyininga utu korobo waje bate kado bele gele de bana bisani ngali bike nga sebene kala ko faado fe ikado ajirala ka fo minye Mamadou Jarasuba ikado ado ale de Assemblée nationale war bondigi sebene kala ko ale a nyininga kunungo akoko ni ale ko ni vle ni ikado kabini fukatabla aiwa bi kunungo kunungo dido ke kunungo fuka tase kunungo afero mi ale ma wele amanyininga wa le dale do ala fana mashitula mi ngola ka tu nyininga kuna foni ngoni opma bi mi na uchugola ni nguye sebanye anyi mi zalo ka bolende pana kono
akabi bolla indicateur de renouveau sɛbɛnni ba a tɔgɔ ye ko DKS karamɔgɔ Dabatumura a ko hali bi jamana ministre kɔrɔ 2 bɛ yen minnu ka baara bɛn bɛ kiriko ma ko maa 2 fana welela sɛbɛnnikɛla ko weleli a sɔrɔla min fɛ karamɔgɔ Dabatumura o ye collectif dɔ n'o ye collectif pour la défense des militaires ye olu de kɔni ye plainte d'u ka policiso la sɛbɛnnikɛla ko maa 2 min n'olu welela n'olu ye kiri ministre kɔrɔ ye o de ye Mohamed Ali Bacili karamɔgɔ Dabatumura ale ye kiri ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ ale ma tɛmɛ ka bɔ yen maître Kasimu Tapo karamɔgɔ Dabatumura o fana kiri ministre kɛ o kuma wele bilala ni cɛ 2 ma karamɔgɔ Dabatumura min kɔni ye maa fɔlɔ ale wele jaabi n'o ye Mohamed Ali Bacili ale taara ka taa policiw lamɛn sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ye heure caman de kɛ ɲininkali bɛ ka taa ka sɛgɛrɛ karamɔgɔ Dabatumura kuma minnu fɔra a ma se ka bɔ kɛnɛ kan ni k'a lase kunnafonidila ma nka siga tɛ min na ɲininkaliw bannen karamɔgɔ Dabatumura u y'a labila a taara si a ka so sɛbɛnnikɛla ko maa 2 min ni wele tun bilalen b'o ma ale kɔni ma ye kɛnɛ kan n'o ye maître Kasimu Tapo ye munna Tapo ma ye kɛnɛ kan a ko ɲininkali gɛlɛn bɛ a ko o wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔ Dabatumura maa min bɛ ni a tun minɛna n'o ye Arasi Bati ye n'o ye anw yɛrɛ jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn ye kiri mun b'a ka Sunbelu Bube Mayiga ka fatuli k'a yira k'a fɔ k'u ye Bube fa o kuma ninnu ye kuma mun ta ka Arasi Bati sɛgɛrɛ a k'u ka wele kun filɛ nin ye sabu u y'a yira k'a fɔ Arasi Bati ka kiri senfɛ ko nin ye min kɔni ye bamanciya ye nin ye fanga bɛ n bolo min ka di n b'o kɛ karamɔgɔ Dabatumura nin kɔni a ma se nin na Arasi Bati ye min fɔ tiɲɛ don o kuma mun na hali bi bolo bɛ ka d'a kan sɛbɛnnikɛla ko collectif min ye wele bila ni maa 2 ma olu fana y'a yira k'a fɔ olu ka tiɲɛ n'u ka danganɛ b'u bolo karamɔgɔ Dabatumura ko nin kiritigɛra 2 jolen u ye fɛn mun fɔ k'u n'u man kan Mali kɔnɔna la janko maa minnu ye kiri ɲɛmaya kɛ ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maître Kasimu Tapo ale kɔni bɛ k'i senfa karamɔgɔ Dabatumura o kuma a bɛ taa wele lamɛn wa walima na to a lamɛnbaliya la wa a ko fana y'a dan o kunnafoni wɛrɛ ye kunnafoni filanin an ye min bɔ indicateur kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a fɔli ko siɲɛ 600 ani siɲɛ 30 ye nin ye u ye dɔ kɛ maa min ye sɛbɛnni in kɛ sɛbɛnni kɛbaaw ani a bɔ sɛbɛnfura in ɲɛmaw u farala ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn u k'o de ma la rédaction Bajibate k'a dɔn cakɛda bɛɛ tɛ cakɛda ye dɔw ta kɛn bɛ ŋanamu ni bɔsindigi la ani nkalon da e k'i ka wari sɔrɔ nka mɔɔw ni natɔ a la cakɛda dɔ bɛ u k'a ma ko soja 10 soja 10 a ka baara ye dunfɛnw de feereli ye ani minfɛnw Bajibate an bɛ donni min na ko bi a ko fɛn jagokɛlaw Bajibate k'a dɔn a caman bɛ yen minnu kɔni ni Ala yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ an ka wari sɔrɔ ja distribution industrie et service Bajibate cakɛda in don a de y'o ye kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ u bɛ minɛn minnu weere Bajibate k'a dɔn biscuits b'a la i k'a dɔn ani dunfɛn caman nka ko a ka di denmisɛnw ani muso de ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko groupe soja 10 Bajibate an bɛ donni min na ko bi i k'a dɔn n'i y'u ka produits ta k'a lajɛ minnu bɛ sugu kɔnɔ a tila bɛɛ lajɛlen dati bannen don Bajibate u ɲɛ tugulen don a kan u b'a dɔn u bɛ dɔw yɛrɛ dati bayɛlɛma Bajibate o kuma janto yɛrɛ la kɔrɔko ka di kɔrɔ tɛ ko sannikɛlaw fɛn o fɛn n'a da ka di i b'a ye k'a fɔ an bɛ girin ka da o kan nka n'i ka kegu i k'a dɔn fɛn ni minnu kelen bɛ k'a meleke a bɛ lasogo manaforoko minnu kɔnɔ jango biscuit ninnu ani produit wɛrɛw Bajibate n'i y'a lajɛ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa dati a dunni kan ka dabila ka bɛn don min ma i b'a ye k'a fɔ dati tɛmɛna a mɛnna nka o n'a ta bɛɛ Bajibate ninnu bara k'a feere n'i ye ko ninnu da k'a lajɛ i b'a ye yaala-yaalɛkɛlaw bolo i t'a dɔn rond-point na walima dɔw yɛrɛ bɛ taa da dɛbɛ ka suguba cɛmancɛ la Bajibate denmisɛn ɲɛ tinɛ ye biscuit dalen a dun ka jugu maanifin ma a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ nin kɔrɔfɔ in fɔra a bɛ waati janbɔ yalima jamana faamaw ani sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani minnu kan ka nin ko in gɛlɛ u b'a kalama wa yalima o ɲɛ tugulen don Malikura dun dunkojugu i k'a dɔn a fɔra ko ka dabila jamanadenw ni tɔɔrɔ la maliden baloko a cɛ ka jugu sabula ŋanamu fɛn caman de bɛ ta ka na a yɛrɛ kɛ Bajibate i k'a dɔn n'i y'u ta k'u lajɛ min ye nin biscuit ni nin dunfɛn wɛrɛw ye ni soja 10 bɛ na n'a ye Bajibate hakaja a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnen don
don wa a bɛna ni bana ye bana min n'a bɛ hadamaden kamana gan an bɛ don mina ko bi la rédaction min ye la révélation ye u y'a jira k'a fɔ faamaw n'u t'a kalama a fɔlen filɛ u ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan le bâtisseur sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ko Kulu Kulu a ko min ye fanga yɛlɛma min kɛra Juwafun tɛmɛnen karamɔgɔ daba tun kɛra jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta k'a bɔra politique maa caman jigi kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Asimi ye sɔrɔsi ye nka min ye politique maaw y'a bila baara min na ka to sɔrɔsiya la karamɔgɔ daba tun kɛra k'a yɛrɛ ye kalan caman sɔrɔ o fɛ a ko jamana maracogo suyala ko tɛ dabali ni fɛɛrɛ ani kekunya karamɔgɔ daba tun kɛra Asimi Goïta k'a bɛ politique maaw dɔn bi fo ka dɔnna kari a ko fanga yɛlɛma min kɛra Asimi Goïta ye M5RP maa minnu bɔ gouvernement la karamɔgɔ daba tun kɛra i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra jigi waro ye sabu n'i ye référendum na juin kalo tile 18 maa caman de tun bɛ minnu ye ministres ye karamɔgɔ daba tun kɛra u ye guloki bɔ k'a da min k'u cɛsiri min ye wi ye a bɛ se ka tɛmɛ cogo min na hali bi Asimi ka danaya ka t'olu kan hali n'olu kun tɛ an kun bɛ wi ta u ma foyi kɛ o fana ye tiɲɛ ye non o bila hali n'olu kun tɛ wi tun bɛ tɛmɛ maa se k'i si kɛ a la koyi n'i y'a nɛnɛ i bɛ bɔ a la maa wɛrɛ bɛ na sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɛra wa dɔw fana tun bɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ n'olu dawolo janbɛ karamɔgɔ daba tun kɛra olu koyokoyelen bɛ min ye ministre bureau kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ o nɛgɛ bolo la olu y'a nɛnɛ k'u dabɔ a la karamɔgɔ daba tun kɛra fali ka di nɛnɛ don sɛbɛnnikɛla ko min kɔni o ministre kɔrɔ caman bɛ yen a kun ka di olu fana ye ka sigi sabu n'i ye ko taabolo lajɛ parti politique giriman caman bɛ jamana in kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye u ŋaniya yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ wi de fɛ a ko nin si tɛ gansan ye karamɔgɔ daba tun kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misi kunkolo ko la da dugula nɔfɛ ko don o de ka d'a bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye politique maaw k'i kɔ don olu la n'o ye colonel Asimi Goïta ye a ko a m'a kɛ ka da dɔ wɛrɛ kan koyi karamɔgɔ daba tun jamana in bɛ se ka basigi cogo min na sabu min ye gâteau ye k'a tila a ko gâteau min yɛrɛ ten k'o tila o kuma k'o t'ale ka fanga ye ale ye jamanadenw ale sigira hakilina min ka jamanadenw ka hakilina don a ko minɛn kun da jɛngɛnna sɛbɛnnikɛla ko ale ni jamanadenw fara ɲɔgɔn ni ka minɛn da tile a ko jɔn de bɛ fɛ k'o minɛn kelen da jɛngɛ jango k'a kɔnɔfɛn bɔ sɛbɛnnikɛla ko politique maa si tɛ taa tuguni gouvernement la a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ nakɔrɔmaw maa minnu bɛ n'olu ye technocrates ye u tɛ politique la u ye kalanba kɛ u bɛ jamana dɔn k'a dɔnna kari a ko a y'a jigi sama olu de la sen na jango kana jamana bɔ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kalafiliw bɛ nalen don n'a nataw la jango a kana kɛ ɲigintɔ kalafili ye malidenw ka sewa ni ka tigɛrɛ fɔ politique maaw kun malidenw ka sewa jamana ɲɛmaa kuraw kun a ko tɛ sabati abada baara kɛcogo ɲuman na Asimi ko maa minnu taara ale yɛrɛ ka jateminɛ la dɛ ninnu bɛna se ka jamanadenw ka affaire kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le bâtisseur kɔnɔ a ka bi bɔli don jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ n'a tɔgɔ bɛ di Bɔjumɛn bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma Mali tribune o don a fɔli ko siɲɛ 409 u ye dɔ kɛ Abudramani Diko nin y'a ka fasi ye fulakɛ ko di Bɔjumɛn k'a dɔn taamakɛla ni taama ma jɔ bolo fifa jɔ man di a ko wulikajɔ ani jateminɛ kɛlen don i k'a dɔn kunkan bɛna wuli CMTR la sabula CMTR i k'a dɔn welelen bɛ Bɔjumɛn nin juillet kalo tile 22 nata wote kura ɲɛmaa kura ka sigi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mankan barika bonyana nka an bɛ donni minɛ i ko bi an bɛna ka gɛrɛ votew la mankan ma da tɛ dɔwɛrɛ a ko k'a sababu kɛ mun ye sabula juillet kalo tile 22 san 2023 sariya y'o ko fɔ i k'a dɔn arrêté numéro 0834 MTI a tɔ ka ca min kɛra kabini mai kalo tile 11 san 2023 Bɔjabati k'a dɔn tabalen gosilen don mobilitigiw mobilibatigiw jamana ani jamana kɔkan a bolibaw Assemblée consulaire CMTR Bɔjabate i k'a dɔn awɔ maa o maa b'a la ni i kan ka vote i ka wuli ka jɔ boloda joona ka i ka sɛbɛnfuraw labɛn Bamako gouvernorat la walima kafo minnu kofɔlen bɛ awɔ i k'a dɔn dugubaw kɔnɔ kabini juin kalo tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ awɔ wuli ka jɔw ani jateminɛ kun gelen don ŋanamu kumaw ni gɛlɛyaw kun gelen bɛ Bɔjabate sabula i k'a dɔn bolofara dɔ bɛ yen ko min ma Ejitram n'o ɲɛmaa ye Maliki Bubu Jalo ye Bɔjabate ale kun gelen bɛ ka kɔrɔfɔ dɔw bana
minimini kɔrɔfɔ ninnu kɔni laban ma kɛ tiɲɛ ye e ko a yɛrɛ taara k'a yɛrɛ ɲini bi a wa sabula sariyatigiw kelen bɛ ka ngɔngɔ da nɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ kun ye i k'a dɔn ayiwa hakilina kura kana min ye bolofara kura kana Jabate k'a dɔn samako ma sabula fɛn diɲɛnen de gɛlɛya ma don CMTR kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate i b'a ye k'a fɔ transporteurs n'i y'a bolofaraw ta i b'a ye k'a fɔ a bolofara ka ca dɔɔni sabula a bɛ se fo section 3 ma u ko min ma section transport urbain section transport interurbain section transport international Jabate ninnu de karilen don ɲɔgɔn na a wuli ka jɔ maa 188 o de ye membre titulaire maa 188 o ye suppléant ye Jabate i k'a dɔn ninnu de bɛ fara ɲɔgɔn kan vote bɛ boloda ni a wa sɔn kɛra u ma sa Jabate i k'a dɔn ninnu bɛ sɔrɔ ka hakilinaw bɔ k'a bin vote ko o y'a ɲɛnabɔlen Jabate bɛn mana kɛ min na olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan sa ɲɛma o bɛ sɔrɔ ka a ka bureau sigi sen kan a ko vote a bɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ awa marabulukɔrɔw ani kuraw cercles minnu bɛ yen Jabate n'a ɲɛfɔlen don ye ani Bamakɔ kafo kɔnɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ a fanga ka bon Bamakɔ yɛrɛ de kafo kɔnɔ kosɛbɛ sabula n'i y'a mɛn ko titulaire ko tigibatigi o ye 68 Jabate k'a dɔn ayiwa a n'a suppléant sɛbɛnnikɛla ko o bi section bɛɛ de ko fɔ olu fanba olu jabala ye Bamakɔ ye a ko n'i ye vote tɛmɛnen da k'a lajɛ gɛlɛya ma don a la hali dɔɔni sabula Bani transport Yusu Tarawele ale de kun kɛra o président ye wa hali bi n'a ka bi ale de ye président ye Jabate kɔsa in na wuli ka jɔ bolo dara sabula transporteur caman bɛ yen minnu b'u yɛrɛ fɛ olu bɛɛ lajɛlen de taara fɔ Yusu Tarawele i kan bɔ i ye baara ni baara min kɛ i k'a tɔ laban Jabate a ko ayiwa Yusufu nin y'a ye a deuxième mandat la a bɛ nin kan bɔ sabanan in na Jabate nka sariya kura bɔra sabula a jirala k'a fɔ ni min ye kelen kɛ ka fila kɛ i bɛ dan o ma Yusufu kɔni n'a passera nin na Jabate o ye mandat da ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa tabale gosilen bɛ u b'ara ka ɲɔgɔn lajɛ sa ko jakuma wɔrɔw nin kun ye sɛbɛnni an ye min zalo ka bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Ali Maso ko bilake ko an ka taa Kidali MINUSMA sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye ja dɔ bɛ ka yɛlɛma karamɔgɔ daba tuma n'o ye réseaux sociaux kan k'a yira k'a fɔ tabatɔ tɛ ɲuman kɛ min ye MINUSMA maaw ye u kan ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ kalo 6 a ko yan'u bɛ bɔ karamɔgɔ daba tuma i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ kɔni folofolo la o kuma ni dun ye folofolo kuma kuma mɛ a dɔ bɛ dɔ la tiɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko kuma mun bɛ ka folofolo mun don n'i ye jateminɛ kɛ MINUSMA maaw u ka mobili dɔ bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛ mobiliba n'u ye blindébaw ye o kuma k'u bɛ fɛ k'o feere sema maaw ma sɛbɛnnikɛla ko o bi sɔn dɛ maa ti ko cogo dɔn sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura ni ja yɛrɛ kɔni yera dɔw kɔni tamakɛra kan a kɔrɔ a kɛra kunna sini kalo tile 12 min kɔni ye maa dɔ kɔni ye fini kɛmɛ k'a kunkolo munumunu karamɔgɔ daba tugura a jɔn bɛ ni blendo kɛrɛfɛ a bɛ ka kuma k'a yira k'a fɔ ko ni blendi ninnu u bɛ sugu la karamɔgɔ daba tugura n'o ye vente aux enchères ye o kuma min kɔni ye MINUSMA ale yɛrɛ ɲɛmayaso ka ŋaniya don sɛbɛnnikɛla ko a dun kuma bɛ ka fɔ yɔrɔ min na a bɛ ka fɔ maa minnu ye karamɔgɔ daba tugura jamana ka marati in kan u bɛ maa minnu cɛla o de ye bamancikɔrɔw ye n'o ye sema ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ni mobilibaw ye e ko MINUSMA ka baara bolodaliw na a ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ taa jamana minnu kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ko n'a bɛ bɔ jamana kɔnɔ k'a tɛ bɔ ni mobili bɛɛ ye ko ye i b'a ye k'a fɔ a ka mobili caman bɛ yen k'a bɛ nin de kɛ k'a feere maaw ma a ko a b'u ka laada kɔnɔ a b'u ka sariya la sɛbɛnnikɛla ko o ŋaniya kelen u y'o de bolo da nka min ye MINUSMA ɲɛma dɔw ye olu kɔni bɔra ni ka kuma in nkalontigiya u ko appel d'offre karamɔgɔ daba tugura ko tiɲɛ don u bɛna bolo da nka k'a ma kɛ fɔlɔ dɛ fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi ni waati la k'u bɛɛ lajɛlen bisigi ye o kuma olu bɛna min kɛ o de y'u ka mobili minnu bɛ n'o ye mobili misɛnninw ye karamɔgɔ daba tugura k'u tɛ bɔ n'o si ye Mali kɔnɔ u b'o bɛɛ bila appel d'offre la mobili misɛnninw dɛ nka min ye kɛlɛkɛ mobiliw ye ko bɛɛ bɛ doni ka bɔ o da ka d'u la dɛ n'o tɛ an b'a bɛɛ yɛrɛkɛ yan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye MINUSMAw ye u ko malidenw k'u hakili sigi a ko nin kɔni ye kolokalakaw de ye karamɔgɔ daba tugura ko kisɛ t'a la ko ye a ko olu ka blindé min kɔni Nations Unies de ta don mun na olu bɛn'o feere maa wɛrɛ ma maa minnu bɛ yen n'olu tɛ sariya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni nkalon de ka da olu la a ko malidenw ka sigi min kan maa minnu bɛ ni mobili misɛnninw nege b'u la karamɔgɔ daba tugura n'o ye mobili feerelaw ye n'o ye maa wɛrɛ ye ko bɛɛ lajɛlen k'i labɛn o don ma se fɔlɔ
n'o don sera ko tɛ dugu malidenw na tabarikala a ko min kɔni minisuma ye karamɔgɔ de b'a tun kɛlɛkɛminɛ abadakulu to ta k'o di maa min tɛ sariya kɔnɔ ayiwa k'o ye olu yɛrɛ ka baara sariya kan sɔsɔli ye on verra o tuma ko nkalon don tiɲɛ tɛ ayiwa kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ale ma so filamuso ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate i mana to k'i ɲi ka duloki ye jugu kana Bɔjabate i bi siran o ye tiɲɛ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la différence maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko B Kamara journaliste a ko de Bɔjabate k'a dɔn B Kamara ko a ko i dabɔra ka don fɛn min na Mali faamaw jango kɛlɛkɛbolo min b'an fɛ yan n'o ye sɔrɔdasiw ye u ka ɲɛmaa don kunbana n'o ye chef d'état major Bɔjabate a ko an bɛ donni minɛ ko bi dibi ani sigasigana ani gɛlɛya ani an ka siran ɲɔgɔn ɲɛ o ka dabila o ka ban jamana in ye jamana kelen ye kolo kelen Bɔjabate a ko de la i ka dɔn a ka kunnafoni du sɛbɛn a tɛna k'i dɛn ka nin kɔrɔfɔ in ni ka se k'o sɔɔri i k'a dɔn nka bɛɛ ye kuma in dafa dɔn bɛɛ ye faamuyali k'a la a ko a bi sinsin kosɛbɛ i bɔra ka banmanji kɔrɔ minnu don a fɔ n'u faralen bɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ o ko min ma coordination du mouvement de la n'o ye sema ye a ko min ye kɛlɛ ye o tile tɛ sabula Mali jamana n'i y'a ta k'a lajɛ colonel Solomani Dembélé min ye ayiwa général Umaru Jara chef d'état major général des armées a ko ka kuma do ka don ale da Bɔjabate fɔn fɔ n'i ye bolonɔ bila sɛbɛnkɛ n'o ye accord de paix ye bɛɛ lajɛlen ka segin ka na jamana kɔnɔ n'o ye faaba ye faso in ye bɛɛ lajɛlen de ta ye u ka fara sɔrɔsikuluw kan Bɔjabate k'a dɔn ayiwa juguya t'an ni ɲɔgɔn cɛ jugu kelen de bɛ Mali la o ye terroriste ye olu minnu kɔni banbalen don f'u ka jamana in ti ni k'a yɛrɛkɛ o kuma u ka fara an ka faranga waati sera sabula MINUSMA o min kun bi yan a jɛngɛra olu ma olu ka taa ka bɔ faso kɔnɔ Bɔjabate jamana bɛna to an yɛrɛ de bolo MINUSMA taali u bɛ taa ka nɔto u bɛ taa ka fiɲɛnin don o de la maliden bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye waasa i k'a dɔn banmanji yɛrɛ kulu minnu n'olu ɲɛsinnen b'a ma olu de y'an jugu ye n'o tɛ kɔrɔ ni tile bi juguya t'an ni ɲɔgɔn cɛ chef d'état major a ka cikan ye nin ye ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma sɛbɛnnikɛla ko a k'o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a jira Mali sɔrɔdasiw i k'a dɔn Mali ta don malidenw de b'u balo Bɔjabate k'a dɔn n'an y'u dɛmɛ ka fara u kan o fana bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn ɲɛtaa min n'an b'a ɲini o ka kɛ i k'a dɔn sandarama ye sabula jamana lakanani i k'a dɔn jamana in fiyɛ ka bon kosɛbɛ Bɔjabate n'an kɛra jamakulu kelen ye o bi baara nɔgɔya tɛgɛw ka di ɲɔgɔn ma sa ɲinɛnka kɛ gɛlɛyaw ko MINUSMA gɛnna olu ye dunanw de ye MINUSMA bɛ taa k'an yɛrɛ dama de to ɲɔgɔn kan o kuma waati dɔ sera Bɔjabate k'a dɔn kundanko ani yɛrɛsagokɛ o ka dabila jamana kɔnɔ nin ye message gɛlɛnba don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la différence kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Adama Jabate Adama ko an ka taa Senu Senu min ye Yaya Dajuguni karamɔgɔ daba tun k'a y'a terikɛ fa n'o ye Barega Tarawele sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra yɔrɔ min na o de ye Senu karamɔgɔ daba tun min ye minkɛyɔrɔ dɔ ye n'o ye bari dɔ ye karamɔgɔ daba tun b'a ye k'a fɔ ni cɛ fila u ta yɔrɔ kɔrɔ don u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin don in kama karidonya dɔ fɛ juillet kalo tile 11 nɛgɛ kanɲɛ 22 min ye ni fila sigilen sɔsɔliw de daminɛla karamɔgɔ daba tun kelen b'a fɔ kelen bɛ tila k'a ta a ma ɲa min kɔni ye kumaw ye a sɛbɛkɔrɔ girinya la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Yaya ye ale dusukun nana bɔ kosɛbɛ min ye Barika Tarawele a sina k'a ci fo k'a da basi la sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ la jiɲɛto a ko min kɔni ye Yaya ye karamɔgɔ daba tun a sina ka bali ka tununte a ko a ma taa yɔrɔ janna ko ye min y'o dugusɛjɛ o tuma terikɛ ye n'o ye Barika Tarawele o ka janaja kɛnɛ kan a ko Yaya sina ka bali de ka bɔ moto la ka sin ka jamakulu lajɛ karamɔgɔ daba tun f'a bɛ yɛlɛw la f'a bɛ yɛlɛw la k'a ɲin bɔ k'a lɛn bɔ la a ko wo min ye Barika ye ne de y'a fa wa n dafalen filɛ nin ni na foyi tɛ n na sɛbɛnnikɛla ko o ɲagɔrɔbɔli min kɛra ka ɲɛsin Barika somaw ma olu kɔni dusu kɔni na kamɛkeya kosɛbɛ taa dɔɔnin kana dimi i hakili sigi nin ye dimi ko de ye ayi sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛ a bi ɲami taa dɔɔnin nam a ko min ye Barika somaw ye karamɔgɔ daba tun u dusu nana bɔ u y'a yira k'a fɔ maa min ye olu den fa o de filɛ k'a lɛn bolo la o kuma an bɛ Mali kelen kɔnɔ a ko min kɔni wuli ka jɔ ye janaja bannen ye karamɔgɔ daba tun maa ma bɛ yen ko fana bɛ se ka bese ta minnu bɛ se ka tama ta u y'a ta ni k'u kunda Yaya Dajuguni ka so kan ni ka taa kɛ tumbo ye min ye hali miseli kelen a ma bɔ yen sɛbɛnnikɛla ko i y'a yɛrɛ sɔrɔ la wa a ma sɔrɔ kosɔn sɛbɛnnikɛla
sɛbɛnnikɛla ko min ye kunnafoni jɛlenw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye ka ni dangana jugu kɛ karamɔgɔ de b'a tuma ko ja ko bari y'a fa ta ye wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye fa siɲɛ 4nan ye a bɛ maninfin fa foyi tɛ bɔ a la a tɛ minɛ wa foyi tɛ bɔ a la a bɛ minɛ sen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni araba tɛmɛnen n'o bɛnna nin kalo tile 12 ma kunna sini karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye ntanan kɔni gosira jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen o kuma polisisow ni gendarmerie a y'aw lajɛ min kɔni y'a da juguni ye a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a ye tigɛ ta ka da kan min ye san polisi karamɔgɔ de b'a tuma ka taa bila gendarmew la olu kɔni ye u tɛgɛ ta ka da y'a ka wa kelen tɛ ko ye ani npogotigi canaja dɔw y'o fana minɛ n'o ye Ɲele Keyita sɛbɛnnikɛla ko Ɲele sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma ja kɛlɛ kɔni a kuma fɔ maaw y'a daminɛ o kuma min kɔni polisiw kɛlen ka minɛ san kɔnɔna la a y'i da don kɛlɛ kun na a ko kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ musoko kɛlɛ don sabu Ɲele ye muso sarama ye dawula b'a la karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni yele u bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ale kɔni ye kangari da barika ye ka dɛsɛ n'a ma yele to yen a b'a bila siw bila yɔrɔ la wa a y'a kɛ dɛ a kɛlɛ musoko a kun b'a la musoko kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ i y'a ye ale kɔni bɛ bolola ka fara Ɲele kan karamɔgɔ de b'a tuma u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nimisala sabu i y'a kɔni a ye cɛkisɛya kɛ a ko tiɲɛ don k'ale y'a fa wa a y'a terikɛ fa koyi a m'a fa dɔwɛrɛ nɔfɛ muso don sɛbɛnnikɛla ko o tɛ dɔrɔn ye dɛ o tɛ dɔrɔn ye dɛ o fana ye tiɲɛ muso ko tɛ dɔrɔn ye dɛ dugu bɛ ci fɛn mun nɔfɛ o tɛ dɔrɔn ye Kulibali don sɛbɛnnikɛla ko min ye sankaw ye karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ commissariat de police olu kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni y'a ye ani kiiritigɛlaw de bɛ ɲɔgɔn ye min kɔni y'a ka sɛbɛnw ye karamɔgɔ de b'a tuma u bɛ ka labɛn e ko u n'a bila ka na Bamakɔ yan ko Senu min kɔni o polisiso maaw ye olu bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min na sɛbɛnnikɛlaw ko min kɔni ye dugudenw ye karamɔgɔ de b'a tuma k'u ni Senu polisiw yɛrɛ kataba 4 kɛ min kɔni sera k'a tigɛ waati jan k'a yira k'a fɔ ko in kɛra san de wa a kɛra yan a kɛra Senu de a kɛra Senu nka min ye san ni Senu bɛɛ bɛ k'i ta k'a ko la dɔ bɛ ka kɛ Senu dɔ bɛ ka kɛ san i b'a kɛ ɲaami o n'i ye dɔ bɛ ka kɛ Senu a minɛna san de wa baara in ɲɔgɔnna wɛrɛ fana kɛra san baara in de kɛra Senu commune 6 na Bamakɔ yan nka san polisiw de y'a minɛ sisan kɔni kuma ɲɛna e b'a ɲaami de o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ b'a tuma min ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen boso basa ɲɔgɔn na sabu a y'a yira k'a fɔ yaya a bɛ sankaw bolo nka min ye Senukaw ye olu de kɔni bɛ ka wuli k'u ka dusuman kami yira karamɔgɔ b'a tuma u ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ko munna k'a ye danke olu bolo ko janfa bɛ ko la n y'a faamu n'olu tun ka wulikajɔ kɛra karamɔgɔ de b'a tuma k'a tun tɛ dankɛ Bamakɔ yan ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo dibidibi la san kɔnɔna la wa min kɔni ye polisiw ye karamɔgɔ de b'a tuma u kamana guwanna Senu ma fɛnkoni don fo ka taa se min ye renfort ye o nana ka don ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ nka min kɔni y'a ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ale ka du a fa ye du mun jɔ ni y'a yɛrɛ b'o du kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tuma ko hali miseli filen a ma bɔ du in kɔnɔ dugudenw y'a bɛɛ kɛ po sa ko ni kiiri tɛ tigɛ waati olu n'u ka jaabi b'o yɛrɛ ye maa 1 maa 2 fo maa 4 foyi tɛ b'o la k'olu yɛrɛ bɛ ko b'u ta la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don Jabate bɛ bolo kari ka don ni kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le bâtisseur o don a bolo ko siɲɛ 100 29 u ye dɔ kɛ Nuhu Kɔnare nin ye Nuhu ka fasiri ye Nuhu ko cogo di m'a fa ko in a na kɛ sanga wuli kura ye nin Jabate an ka taa Gumba bɛ ɲɔrɔ Jabate k'a dɔn kamalen ni dusu bɔ kojugu a filɛ ka taa faninji ni da k'a kan nɛgɛ ko saga mɔnɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kabako ko ninnu kɔni diɲɛ laban in na nin de bɛ kɛ don o don i k'a dɔn fali da kelen wa a yɛrɛ de ye nin miiri Jabate ka laban k'a kɛ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima fɛnkun b'a kɔnɔ ani min di fila ye wa yalima a sera ka nin kɛ ka da dalu jumɛn in kan a bɛrɛ ta a yɛrɛ woloba furu sirilen bɛ cɛ min ma a taara o de kantigɛ a ko nin ko in ye hadamaden dabali ban kojugu sibiri su ka dugu jɛ dimanche tɛmɛnen na kalo tile 2 Gumba ina Jabate k'a dɔn ale bɛ bɛɛ ma commune na i k'a dɔn o yɔrɔ kelen don a ko kunnafoni caman de y'a jira du min n'o ye Bakase Sangare n'u k'a ma ko Bakase Samba Jabate i k'a dɔn o ka du don a n'a bɛɛ nin den kuma de nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn foro kɔnɔ Jabate
a ma ɲɛ min kɔ a den min ye bɛɛ nin de kɔrɔkɛ den o bolo laban nana se a ma min ye nin ko in kɛ o fana to a de ko Kawu Butinɛ Kawu Butinɛ i k'a dɔn ale de filɛ ka tɛgɛ da fa ɲɛ kan faninjini ba furu sirilen don min ma foro kɔnɔ bon Jabate nin ko in kɔni ayiwa yɔrɔ minnu bɛ ni mara bɛ laadaw bɛ yɔrɔ minnu na bonya bɛ yɔrɔ minnu na nin ko ninnu kɛ man di nin ko in kɔni kɛ bon Jabate k'a dɔn faninjini kɔni a kamana gɔnna dusu kasira kosɛbɛ dugudenw ko a y'a to ma dugu kamalenw bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan tuma min n'u bɛ bɔ foro la sa u nana kamalennin minɛ min ye awa Kawu Butinɛ ye bon Jabate k'a siri k'a da k'a sɛbɛkɔrɔti ka laban k'a gɛn k'a ka du bila bon Jabate k'a dɔn du bilalen a fɛ nin damada min kɛra Kawu Butinɛ kɔni nin ma bɛn a dusukolo ma a dimina fo k'a fɔ k'a to ten a laban nana mun kɛ o dugusɛjɛ a ye mɔgɔw bila ka na delili la faninjini ko k'a ti dusu kɔnɔ ka sababu kɛ a filɛ ka kawale min kɛ nin ye dɛntɛmɛwale wa a yɛrɛ woloba a fa fatulen kɔfɛ ba in furu sirila faninjini min ma o de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u kɔni ma sɔn i k'a dɔn deli ma ale kɔni ka dɔ kɛ kɛnɛ ma fɔlɔ sabula nin ko kunda min kɛlen fila fɛ bon Jabate nin tɛ kɛ u ka kabila la nin ma deli ka kɛ nin kuma in kɔni fɔ nin ye dɔ fara dusu kan bon Jabate k'a dɔn a wasu kolen n'o ye sibirisu ye k'a dugu jɛ dimanche la min ye Kawu Butinɛ ye bon Jabate k'a dɔn a filɛ k'i mɔlɛ tɛ su dibifin na bon Jabate kana faninjini dalen sɔrɔ bon Jabate n k'i ɲininka ka sin ka muru da kan k'a tigɛ ten ka sin ka basikɛnɛ suru fa fɛ ka sɔrɔ k'i kɔda dugu jɛlen a nana dɔn k'a fɔ min kɔni ye faninjini ye a kandigɛra i ko sagajigi bon Jabate k'a dɔn tabalen gosira ka fuli k'a bɔ fa bɛɛ lajɛlen Kawu Butinɛ a ma kɛ cɛ ye n'i ye nin ɲɔgɔn na cɛya kɛ i bi jɔ bon Jabate a y'i kɔda kana tigilamɔgɔw kɔni olu kɔni kelen bɛ k'a nɔbɔ wele dalen don maliyɛn bɛɛ fɛ ma wo ma mana kɛ Kawu Butinɛ yebaa ye walima a dugu yɔrɔ i k'a ɲɛfɔ sabula a ye fa kantigɛ a b'o boli sen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le bâtisseur kɔnɔ a ka bi bɔli la nouvelle alliance kana kɛ bon Jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona nouvelle alliance ayiwa fasiriba a tɔgɔ ye ko Musa Jara Musa ko karamɔgɔ daba tungara kabako faduniya fa farankaba a ko an ka taa Jene min ye npogotigi kuwafasi karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ ka furu kɔfɛ kalo kelen min kɔni ye a lajɔlen don kɔnɔbara la kalo fila sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin npogotigi cɛnnaja ye karamɔgɔ daba tungara kɛn bɛ ka a tɔgɔ to dibi la min ye ate i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ karamɔgɔ daba tungara i b'a ye k'a fɔ nin npogotigi cɛnnaja nin ka wuli ka sa a yɔrɔ n'o ye DT ye jango ka se k'a ɲini furu la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ ka girin DT kan sabu n'i y'a lajɛ a cɛ ka ɲi min ye jɔcogo a kundama ka ɲi karamɔgɔ daba tungara ka di cɛ bɛɛ lajɛlen ye muso ɲuman i ka se k'o sɔrɔ ka bila i kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin npogotigi cɛnnaja ye a ma ɲa min kɔfɛ cɛw kɔni wulila ni ka se ka magwɛn min kɔni garisɛgɛ dumatigi ye ale kɔni wulila k'i jɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ n'o ye DT sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungara a kɛn bɛ ka tɔgɔ ninnu k'u to bɛrɛ la a ko min ye nin npogotigi ye karamɔgɔ daba tungara an ka jamana laada n'i ye jateminɛ kɛ min kɔni ye fiançage o kɔni ye ka woro bɔ somɔgɔw bɛ se ka muso k'a labila n'u y'a labila bɛn bɛ kɛ furu kan silamɛ furusi ale ni mairie karamɔgɔ daba tungara u ye nin bɛɛ lajɛlen f'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka se k'o don sɛbɛntiya sɛbɛnnikɛla ko min kɔni woroba tilali i b'a ye k'a fɔ npogotigi cɛnnaja karamɔgɔ daba tungara ale de kɔni sina ka wele ni ka bɛnjaw daminɛ n'o ye DT a ko bɛnja kɔtigɛ bali karamɔgɔ daba tungara kun tɛ ko kɛ yanni woro bɛ bɔ a nɔfɛ a y'o bɛɛ lajɛlen daminɛ sabu a kɛra cɛtigi ka ban sɛbɛnnikɛla ko a bɛ ka nin kɛ ka da kun jumɛn na a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye kamalen jalaki dɔ bɛ yen o yɛrɛ fana bɛ jɛnɛ min ye muso kelen b'a bolo ka taa bila den fila la a n'o kɔni nana ja ɲɔgɔn ye karamɔgɔ daba tungara u y'u ka kɛrɛfɛ ko kɛ o tuma min ye lamɛnbɔ ka kɛ to a maminɛni sɛbɛnnikɛla ko a ko furu nana dɔgɔda min kɔni ye DT ye karamɔgɔ daba tungara ba ye k'a fɔ balimaw bɔra jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen hali minnu sigilen bɛ fo Faransi fo Amérique u bɛɛ nana k'u denmuso ka kɔɲɔ bɛna kɛ kɔɲɔ duman kɛra sumu sigira min kɔni ye nisɔndiyala ko bɛɛ lajɛlen kɛra kɔɲɔ tɛmɛnen kɔ ka ban kalo kelen sɛbɛnnikɛla ko min kɔni banamisɛn daminɛna banamisɛn a kɔtigɛ bali a bɛ fɔɔnɔ a bɛ ɲɛnamini min kɔni ye buranakaw ye olu kɔni ko joona
min ye ati muso ta i ka taa n'a ye labitani sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u ye kɔɲɔmuso larabili k'a lajɛ o tuma bana min bɛ a la k'a lajɔlen don kalo 2 a dun ni furukɛ ma ɲɔgɔn ye fo ka taa se kɔɲɔ don ma kuma jugu fɔra sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tun o kuma bɔlen da kɔnɔ min kɔni ye dete a kɛra ɲigintɔfɛn a bɛ ko ye dɛ a n'a ka saramaya a n'a ka cɛɲa bɛɛ lajɛlen kɔni ɲiginna la kuma kɔni bɔra ka kin bɛɛ lajɛlen minɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɔɲɔ min kɛra nin y'a kalo 1 ko kɔɲɔmuso kun lajɔlen don sɛbɛnnikɛla ko u ye ɲininkali de ta ka kɔɲɔmuso sɛgɛrɛ mun de y'i bila nin na a ma se ka jaabi di maa ma jaabi t'a bolo ko min kɔni ye kɔɲɔmuso ye karamɔgɔ dɔ tun u y'a ba wele ne ka kumakan da ba kulo kan kuma k'a yɛrɛ k'a fɔ i denmuso tun bɛ min na i b'a kalama wa ba fana kuma culula a ma se ka kuma nka min ye buranakaw ko a ko n'i ye baba ye bili sanfɛ ko bagirenni bɛ taara sanfɛ a ko muso o kuma k'a b'a den dɔn a den bɛ fɛn mun na sɛbɛnnikɛla ko o kuma min ye ba ye a ma se ka denmuso bɔ nin sira jugu kan wa a ko ɲininkali o to min bɛ basi t'a la o fana ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tun kɛra min kɔni ye buranakaw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ sa olu tɛna se ka maa ta ka bila u ka du kɔnɔ maa min kɔni ye bajanbilaba ye o kuma k'a ka ta ka bolo ka so kɔnɔ a talen ko ka bɔ yen karamɔgɔ dɔ tun a y'a yɛrɛ sɔrɔ tuma min na min y'a furu kɛ n'o ye ate ye ale ko k'ale muso ka d'a ye ko sabu k'ale muso cɛ ka ɲi cogo min na n'o taara ka bɔ ale bolo k'ale bɛn'o ɲana wɛrɛ sɔrɔ wa a bɛ gɛlɛya o kuma ko den kɔni ko k'o d'a fa ma o kuma k'ale muso ka d'a ye k'a kana so kɔnɔ fa fana y'a lasigi ka dudenw wele a ko n'a sɔrɔ ale woloden don o kuma n'a y'ale kan soso k'a b'a bila su bila yɔrɔ la baba ka sabali koyi nkurunko ye sajɛ wolo dogo t'o la koyi o tɛ kelen koyi o tɛ kelen ye a ko min kɔni ye furukɛ ye n'o ye ate ale kɔni bɛ ka ɲɛji bɔ cogo min na k'a b'a ɲini fa fɛ a n'a somɔw u kana sɔn sa diggante naani kelen ale ka muso ka taa k'ale to a ser'o la a tɛ so wɛrɛ ɲini ka yɛlɛma ye a n'a muso a ma ban o fana ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ tun min kɔni ye kɔɲɔmuso ye k'ale kɔni bɛ malo kɔnɔna na sabu u man jan ɲɔgɔn na u bɛɛ lajɛlen bɛ kin kelen na jɛnɛ marabolo kɔnɔna na o kuma furucɛ ale kɔni ko n'ale ma muso tigɛ ta ka na so kɔnɔ k'ale fana tɛ muso wɛrɛ fɛ wa kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajabate naamu n'i kɔrɔtɔlen de don sɔrɔ la i bɛ muso kɔnɔma furu o ye tiɲɛ Bajabate n bɛ n bolo kari ka don kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'inspecteur tɛ kelen bilen n'u kɔnare nin y'a ka sɛbɛn ye Bajabate k'a dɔn muso ko t'o fɛn ye cɛkɔrɔba o denmisɛn o Bajabate k'a dɔn a muso ko n'a dabɔra hakili a ka bon hakili ma fandanya tɛ muso ko la fɛn bɛn kun o yɛrɛ t'a la Bajabate i k'a dɔn ayiwa fɛ ni kanu n'a kɔni sera cɛbakɔrɔ ma kaban Bajabate fasa la dara pewu nin jɛ in baliku do koyi ɲɛnɛtigɛ do Bajabate k'a dɔn a kelen bɛ ka furu kɛ entrepreneur do Bajabate k'a dɔn so caman b'a bolo hali n'o y'a sɔrɔ bi Bajabate k'a dɔn sɔrɔ tɛ ten du dama min b'a bolo o kɔni b'a ka nasɔngɔ ko ɲɛnabɔ a n'a ka kuranko ani denbaya musaka ɲɛnabɔ Bajabate k'a dɔn a bɛ taama min ye dafɛdugu ani yɔrɔ ye sabula marché ɲini Bajabate n'i kɛra sojɔla entrepreneur i k'a dɔn o taama ninnu y'i ka wajibi ye nka don kelen da kelen Bajabate a ma deli ka su ko a kunfɛ nin don Bajabate k'a dɔn dankɔrɔba in kɔni a bɔra ka so Bajabate k'a dɔn a bɛ munumunu salo la jaa a jarabilen bɛ mugutigi dɔ la Bajabate k'a dɔn a cɛkɔrɔbatɔ i k'a dɔn malo a n'o cɛman jabilen a sina ka ala yɛrɛ de minɛ sa ni ka furuko yɛrɛ boloda sɔma t'a kalama muso bɛ yen denw bɛ yen mɔdenw yɛrɛ b'a bolo koyi mɔdentigi don Bajabate k'a dɔn a kamana ganna n bɛna nin fɔ n ka so cogo di Bajabate mɔgɔ yɛrɛ bɛna nin fɔ cogo di n'a fɔra n jɔkɔrɔba n baliku n mɔdentigi n bɛ panga yalaki la hali bi n'a ka bi Bajabate k'a dɔn o dun tɛ kanu na o tɛ fɛ la sɛbɛnnikɛla ko a kɔni mɛnna a ta in na Bajabate jarabi laban de nana minɛ muso dɔ la denni dɔ la a ma ɲɛ min kɔ a y'i ta kɛ furu ye sɛbɛnnikɛla ko a tun b'a fɛ ka min kɛ fɔlɔ o ma ɲɛ i bɛ muta dɔn muta Bajabate a tun b'a fɛ k'i ta kɛ mutaha ye nka laban na Bajabate i k'a dɔn awa ni mani yɛrɛ de furu siɲɛ kelen da kelen k'a yɛlɛma Bajabate k'a dɔn a bɛ kɛ malo ye nka a ma sɔn ka foyi fɔ ayiwa min ye muso ni denw ye ani mɔdenw maa si t'a kalama a ye ko in bɛɛ lajɛlen labɛn kɛnɛma k'a musaka ani tabali gosi kɔɲɔko ni fɛnw bɛɛ lajɛlen nana boloda sa soma t'a kalama Bajabate k'a ka don kɔɲɔso la npogotigi caman jɛ in n'a yɛrɛ tɔrɔ k'u lajɛ f'a kumasi
bi cɛ jɔngala nin ta kɛ n da ko ye don dala sɔgɔmada fɛ tarata don dɔ wajabate i k'a dɔn a solila poyi ka bɔ nin don wajabate i k'a dɔn ka dugu minɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa seli fana salila kɔrɔlenw tɛ se abada k'a to dugu kɔnɔ lazara salila an y'o sɛmɛ ka fitiri sali safo o bɛna bolo da kɔmɔ kamana ganna duden bɛɛ lajɛlen kɔni kamana ganna min bi kasi wo wajabate u labanna sa ka bɔ dɔw taara dɔgɔtɔrɔsow lajɛ dɔw taara ayiwa ɲini ka communiquer kɛ radio la k'a fɔ ayiwa cɛkɔrɔba bɔlen don hali bi n'a ka bɛ a segin dɛso a yɛrɛ nana ye sa k'a fɔ kumakan kɔni ale mana segin a ka so k'a fɔ a bɛna a y'a dɔn k'a fɔ ko caman a na ɲininka caman na a yɛrɛ hakili nana sɔn sa a sigila a sina ka weleli kɛ so ten ne bɛ kɔɲɔso la Wɔrɔkɔrɔ ne y'a ɲɛ cɛkisɛya kɔni e bɛ min Wɔrɔkɔrɔ a ko ale bɛ kɔɲɔso la aw ka nin ye mun ye a kɛ bɛ ka dugu bɛ minɛ ni n dɔgɔ ye communiqué dɛ n tulo bɛ n dɔgɔ la radio la fa bɛɛ fɛ maturu ko n durunnen don maturunnen tɛ n bɛ n ka kɔɲɔso ten payi dangaden ninnu payi Wɔrɔkɔrɔ muso ko lakibaru a bɛ maa caman minɛ a ye tiɲɛjala a ye bagagana don a ye tiɲɛjala fɔ ni maa min ye ɲini nin kɛ ka taa n communiqué radio la ni m'o ɲɛmɔgɔ den kari a jo n bɛ kɔɲɔso la n dɔgɔ bɛ n bolo ka bɔ kɔɲɔso la kɔɲɔso jumɛn y'o ye n ye muso furu k'a ma minɛ a wa kɔɲɔ donnen don n b'o kɔɲɔso de la aw fana a tɛ maa si sutura aw taa yaala ni dɔgɔ ye bamakɔ yɛrɛ bɛɛ communiqué ni fɛnw a bɛna ka fa bɛ kɛ bɛɛ bɛna kɛ ɲini maa kana ɲini nin kɔ ha n'ale don ka kɔɲɔso nin kun ye badugu malo bɛ muso sɔrɔbaliya ala ka ni silamɛw sutura n balikuyara n si jɛra wajabate o t'a la jarabi kɔni n'a y'i minɛ a fɔ ko salamu aleykum wallahi o y'i malolen de tiɲɛ ala k'an kisi yarabi a bɛ maa caman ɲɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inspecteur kɔnɔ kisɛ kelen fili e ko an tɛ bi ta bila yan wajabate an bɛ bi ta bila pepewu ni ala kira sɔnna sini jelibugu a dolata kɛnɛ na wajabate k'a dɔn nin ye ko duman da ye u ko denmisɛn minnu ma jeune influent denmisɛn minnu dɔ bɔlen don bi wajabate olu yɛrɛ dama kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dolata na dolata min n'a bɛ kɛ ayiwa jelibugu balontankɛnɛ in tɔgɔ ye di bon stade municipal de Jelibugu de b'a kan o tɛ yen dɔwɛrɛ bɛ o kɔfɛ sa Angers Mali Angers terrain o de y'o ye awɔ yen de don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan wajabate k'a dɔn denmisɛn tɔgɔtigi i k'a dɔn olu damanda de dafalen u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan roi 12 n yɛrɛ dɔgɔnin ale b'a la wajabate k'a dɔn ayiwa juguyaran bɛ denmisɛnnin dɔ bɛ yen min tɔgɔ bɔlen bɛɛ bi a tɔgɔ di mamala o ye n den de ye o Fablous jɔnni Baruni Gambi i k'a dɔn roi 12 mamala Fablous wajabate i k'a dɔn o damanda ninnu dafalen de bɛna ye kɛnɛ kan ka taa se i k'a dɔn Tapa Jawara min ye Talibiso Fode Konatɛ wajabate i k'a dɔn u ka ca ani an yɛrɛ denkɛ min ye ayiwa Hayidara ka denkɛ Iba nin bɛɛ lajɛlen de bɛna t'u kɔ da ɲɔgɔn na balontan belebele la wajabate a n'u kanubaw min ye dɔnkilidalaw ye i Murisiw wajabate bɛɛ lajɛlen welelen bɛ ani journalistes an bɛɛ lajɛlen welelen bɛ i k'a dɔn ayiwa balontankɛnɛ ka sini Lazara mana sali e ko ni ɲɔgɔnna match gala de la ka kɛ 2023 de bon nin ye dɔlɔci duman ye dɛ ayiwa ɲɛnajɛ duman don wajabate a kɛnɛ bonya a talen bɛ ka di Momo de Paris bɛ yen Wali Jawara Damangile Bavier Touré ani Seba Kamara ninnu de bɛ kɛnɛ kan i k'a dɔn ka se ka kɛnɛ in jaso a kun tɛ dɔwɛrɛ koyi ka denmisɛnninw k'u sɔn hakili la denmisɛnninw ladi wajabate i k'a dɔn wele bilalen bɛ commune 1 bɛɛ ma hali commune 2 mɔɔ aw bɛ se ka na n'an nana a b'a jɔ kɛrɛda fɛ an tɛ gɛrɛ an ka tɛmɛ an bɛɛ b'i ye kɛnɛ kan an ye commune 1 mɔɔ kosɛbɛ ne nin dɔlɔci duman ye waati korona wajabate i k'a dɔn waati dafara bi taa an b'a bila yan